Assalamu alaikum an balima silamɛw n'ala sɔnna ma n'an sigilen an ka émission mandi kan n'o ye lamɛnnikɛlaw ka fayida ye yala an ka émission daminɛ toujours an b'an sinsin an ka sɔli ɲumanw na n'o ye Aminata den ni Abdulayi den n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima kulika wal khatim lima sabaqa nasrul haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al miqdar al azim an kɛlen k'an sinsin n'an ka sɔli ɲuman ye an b'an fana bɔ fo n'olu ye an ka sababu ɲuman ye ka fara an baarakɛ law n'ala sɔnna ma n'o ye zikiri pilisi n'a ka jama ye ani ka fara hadiralakaw ani kundalakaw kan ani abonné bɛɛ lajɛlen n'ala ni kira sɔnna ma o kɔfɛ an bɛna don an ka nafaw kɔnɔ nafa jumɛn de don mɔgɔ y'an dɔn ni fɛn min ye mɔgɔninfin n'i ye k'i dɔn fɛn bila a ka ca ala fɛ i b'ala ka mun fɔ o ye nkalon de ye ala k'an kisi ka bɔ nkalontigɛ ma n'ala sɔnna ma an de ye lɛuru ta diɲɛ mɔgɔ ye k'an bɛ dɔnni kunkurunin minnu dɔn sutura la an bɛ se k'a fɔ e mɔgɔ min ne sigilen don ko e kɛlen ka dɔnni lakari a dɔw ta i ka baara kɛ ne baara kɛ a ka ca ala fɛ n'a kɛla ko i ma mun bɛ e yɛrɛ malo sutura i bɛ dugawu kɛ zikiri pilisi na a ka baarakɛlaw ye n'ala sɔnna ma i den ka dugawu dɔɔni kɛ gɛrɛbukɛ yɛrɛ o kɔfɛ an bɛna don nafa jumɛn de kɔnɔ bi toujours n b'o de fɔ n'an ye émission dɔ kɛ sɔrɔ kan an bɛ dɔ kɛ bana kan parce que adamadenya na bana de ye jugu ye karisa bɛ n kɔ karisa bɛ n kɔ a ka ca ala fɛ ni kɛnɛya de b'a to i b'o fɔ nka n'i yɛrɛ man kɛnɛ i t'i bila karisa bɛ n kɔ la bilen dɛ i b'i bila i n'i bɛ se ka lafiya toujours n b'a fɔ n ko bana nasuguya n'a b'i la jiri i b'i jija jiri minnu bɛ yen ni ŋɔni b'a la n'i sera k'a den 7 sɔrɔ ou bien a den 6 sira da la i mana bɛlɛ sɔrɔ bɛlɛ ma bɔ bɛrɛ la i bɛ taa ɲama fana kan i b'i bolo ɲɛ kelen ta ɲama na o kɔfɛ charbon i bɛ ninnu de bila dagaju la ka jiri ninnu k'a la n'i kɛla cɛ i jija i k'a tobi i ka miko 3 k'a la ani koko 3 n'i kɛla muso ye fana i jija i ka miko 4 k'a la ani koko 3 a ka ca ala fɛ diɲɛ laban bana jugu a bɛ mɔgɔ kisi ka bɔ o ma wa ni bana yɛrɛ b'i la n'i ye nin kɛcogo la a ka ca ala fɛ ala bɛ bɔda dɔ d'i ma parce que diɲɛ foyi tɛ fɔ gansan i y'a faamu n'ala sɔnna ma n'o bana bɛ mɔgɔ minɛ i bɛ nin kɛ wa toujours lamini ka bana furakɛ a b'a nɔ na parce que n y'o de fɔ dimi ta nin kɔni ale kɔni bɛ 1000 de la 1000 mun don i yɛrɛ de lafiyalen kɔfɛ i bɛ 1000 ci i sewalen kɔfɛ bon wari de an b'a dɔn barika de b'o wari la bon ni bana min b'i la kana mɔlɛ i ka bana na n ta privé la n'i y'a fɔ n'i b'a sababu dɔn parce que bana ko fanfɛla fɛ an tɛ dafa mɔgɔ ye da mun b'a to n'i bɛ hami parce que bana ko fanfɛ a ka ca ala fɛ lamɛnnidaw yɛrɛ a ka dɔɔni min ye a b'i bila fɛn min yɛrɛ se bɛ ku e la i b'o de di n'i y'o di a ka ca ala fɛ a yɛrɛ seko bɛ ku mun na ani ala cɛ a b'o d'i ma a ka ca ala fɛ fana n'i y'o kɛ ala bɛna lafiya dɔ d'i ma i ka kow kɔnɔna na kɔfɛ halisa toujours an bɛna banaw na dogɔrɔ bana ninnu n'o bɛ adamaden mun na toujours n b'o de fɔ mɔgɔ bɛ pan fɛn caman kunna or que o fɛn ninnu caman bɛ yen a b'anw yɛrɛ mago ɲɛ n'o ye jiri jumɛn ye denmasinsin ani sunsunfin i y'a faamu denmasinsin ani sunsunfin ani galajiri n'ala sɔnna a ma nin ye jiri damadamanin 2 ye nin ka jugu adamaden ka jilabanaw ma jilabana jumɛn de don dogɔrɔ bana ninnu na cɛ fara muso kan maa ni dumuni min kan a ka ca ala fɛ i bɛ mɛn n'i ka kɔrɔya ye wa i bɛ mɛn ni dungo ye quoi n'ala ni kira sɔnna a ma o jiriden 3 in ale ye jiri min bɛ yen n'a bɛ se ka yɛlɛma ko 3 kɛ bana na i y'a faamu bon ni mɔgɔ ni dumuni na i bɛ bamanan kɔgɔ de k'a la bon n'i y'o kɛ fana a ka ca ala fɛ ala bɛna sutura d'i ma toujours sababu ɲini ko an bɔla ka baara minnu lancer sisan n'an ko ma relation parce que toujours n b'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna ale baara ye baara fɛn minnu don fɛn 3 ka se 4 de ma o de bɛ d'i ma fɛn kɔnɔna na bon a dun bɛ f'i ɲɛna cogo min na n'i sera k'a kuma bɔ parce que wariba tɛ parce que n y'o de fɔ n ko ni waritigiya sirila ko ni wari tɛ n kun na n tɛ se ka kɛ waritigi ye mɔgɔ caman bɛ mɛn a ka sɛgɛnbaatɔ ala de b'a yɛrɛ sagoya la i y'a faamu parce que an kɛlen k'o fɛn damadamani bila fɛn mɔgɔ ni ala y'a kɛ n'i ye weleli kɛ n'a ko b'i la i b'a kumabɔli la kumabɔli min bɛ yen nɔ n'o ye an yɛrɛ kɛlen ka ala kama piri mun d'a kan n'ala sɔnna ma n'a sel'i ma fana n'i y'an ɲininka n'a f'i ye bon n m'a fɔ n k'a b'i ka degun bɛɛ ban dɛ
nka ala kɔni bɛna yɛlɛma dɔ d'i ma mun bɛ dususuma s'i ma I b'a fɔ n yɛrɛ bɛ cogo min na bi parce que kununko ani bi kelenw tɛ nka daga sunɔgɔ ma se ma adamaden I bɛ wuli k'i ka baara de ɲɛɲini wa I bɛ wuli ka sɛbɛ dɔ kɛ n'Ala y'a kɛ n'i wulila k'i ka baara ɲɛɲini ka sɛbɛ kɛ k'i to o kɔnɔna na kana yaada I ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ sabali Ala bɛ bɔda dɔ d'i ma a bɛ mɔgɔ ci ma mɔgɔ minnu bɛ se k'i hinɛ minɛ k'i dɛmɛ I ka baarakɛta la ni e yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta parce que diɲɛlatigɛ o yɛlɛma ko fila de ye nka sabanan kɔni o kaburu kɔnɔna de ye o de kama toujours n ko n'i bɛ baara o baara la I jija I ka ɲuman kɛ parce que yen nɔ fa tɛ yen ba tɛ yen kalanden tɛ yen karamɔgɔ tɛ yen e ka baara ɲuman I n'o de bɛ da I n'o de bɛ wuli Ala k'an fara kannabɔ jɔn ɲumanw kan o kɔfɛ dolo ko toujours o b'a nɔ na dolo fana n y'o de fɔ n ko n y'ale baara kɛ baara mun bɛ yen nɔ bi ni a wusula ni a sɛbɛnden n'an kɛlen k'a dilan diɲɛmɔgɔ kama bon adamadenya sigilen don naani mun kan I mana k'o naani o naani n'Ala sɔnna ma n'i ye fɛn nin ta a magoɲɛ dɔ b'i ye I ka laɲini na parce que fɛn caman bɛ yen an b'a kofɔ mɔgɔ ɲɛna nka détail ba émission kɔnɔ kuma la a ka gɛlɛn an ma parce que adamadenw ka faamuyali tɛ kelen ye o de kama an b'a fɔ mɔgɔ ni mɔgɔ min dala an na k'an wele ka da sababu fana na I y'a faamu ka da la k'a fɔ ko Ala ye yɛlɛma masa ye sababu kɔnɔ parce que an tɛ kuma dɔnni na dɔnni n'o t'an na ni an wele a kan ka kuma bɔ mun ye an b'o f'i ye bon n y'o de fɔ fana dugu caman bɛ yen Ala ye dépôt kalifa an na ye o bɛɛ kun ye mun ye parce que émission in tala ni Ala kama ko de ye bon toujours an b'o Ala kama ko de la abonnés fana a kana ɲinɛ ka vidéo ninnu partager a kana ɲinɛ ka dugawu kɛ Zikiri Plus jama ani gidebukɛ parce que adamaden dugawu fila bɛ yen olu tɛ bɛn I y'a faamu n'i ko mɔgɔ ma ko Ala ka labanko ɲuman d'a ma a ka ca Ala fɛ ni Ala y'o dugawu minɛ a ma a bɛ se k'a ka si kɛ fo ka taa se a saya ma a tɛ lebu ye wa diɲɛ tɔɔrɔ jugu mun ye lebulako ye sɛgɛn jugu la a t'o ye bon n'i ko mɔgɔ ma ko Ala ka sabali d'a ma sabali in yɛrɛ de ye ko bɛɛ bon ne yɛrɛ fana b'o dugawu fila don abonnés bɛɛ lajɛlen Ala ka sabali ani labanko ɲuman d'an ma an ka baarakɛtaw la n'an bɛ baara o baara kɛ an k'a kɛ mun ni Ala ta bɛ bɛn Ala k'an kisi sitanɛkow ma bon kɔfɛ halisa an bɛna don baara kɔnɔ baara minnu bɛ yen baara kura minnu donna an ka baara kɔnɔna na n'o ye dolo baara kɛli ye ka fara relation baara ani bololabaki ma dabɔ ko wɛrɛ kama adamaden e mun bɛ yen nɔ ka sababu sɔrɔ du la ou bien terrain na parce que adamaden n'i nana diɲɛ na ka ban k'i ye furu kɔni kɛ a ka ca Ala fɛ kɔni denbaya kɔni n'i sera ka du sɔrɔ I yɛrɛ halala la n'Ala sɔnna ma I ka diɲɛlatigɛ bɔli ani ka diɲɛlatigɛ nafa I b'a daminɛ o don de Ala ka an nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen bon baara damadamanin de farala Lamini ka baara tɔ kan baara tɔ kun ye jumɛn de ye o ye juguya nasi ani masadaji ani safinɛ ani ka fara cɛya fura muguman kan mun bɛ kologɛlɛya se cɛw ma dayɔrɔ la ani ka fara cɛya fura tuluman kan mun b'a to n'i kɛla mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yen n'i ka dɔgɔ I yɛrɛ la I y'a faamu bon o baara damadamanin de kun bɛ I ka kɔrɔ bon toujours halisa ale baaraw bɛ sen na fo ka taa se don mun ma parce que adamaden n'Ala y'i sɔn hakilila dɔ la n'Ala sɔnna ma o hakilila n'i y'a kɛ n'a ɲɛn'i bolo I b'a di mɔgɔ minnu dali la parce que Ala ko la Ala ko mɔgɔ si kana karaba ka don diinɛ na I bɛ mɔgɔninfin de nɛgɛ bon toujours o misali de don ka se dɔnnikɛlaw ma dɔnnikɛla nasuguya ka ca I mana ka diɲɛ baara o baara I kuma ni hikima ye kuma ni nɔgɔya ye e yɛrɛ bɛ baara min na a kɛli ka diya a tigi ye wa fana a yɛrɛ k'a kanu ka don a la nka ne kumana ni force ni fɛn dɔ ye waajuru fara fɛn kan a laban I bɛna lagosili si yɛrɛ ma ka lagosi se diinɛ ma diinɛ dun de maa kelen ta ye I y'a faamu bon salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu